marsikalo kile mugan ani woro samba flani mugan turu fuli bi aw ye faw sigiyɔrɔ la ayo bismillah bi an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ n'a fɔ an y'a fɔ togoya min na bi ye marsikalo kile mugan ani wɔɔrɔ ye don min taara k'o don an ka jamana tariku olu la ni o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye général la Musa Traoré ale ka fanga dafiri la ka sanga ni bidonya ye o tɛ a bannen ye nka fɛn min ye démocratie ni o ye bɛɛ fanga ye o sinsila ka o don bala an ka jamana kɔnɔna la ka sanga ni 26 mars fana o okumu o kɔnɔna ye min kɛla marsikalo kile mugan ani wɔɔrɔ san 1991 ani kelen ɲina an bɛ marsikalo kile mugan ani wɔɔrɔ la san 2025 min na démocratie bɛɛ fanga o do la an ka jamana kɔnɔ an bɛ o san 34 o la bidon min bɛ o ɲanamayali o ma. Ali bi an bɛ to kunnafoniyaw kɔnɔna la bidonya o kɔni su in na ka dugu jɛsin na o bɛ kɛ Laylatul Kadiri o yɛrɛ kɔni ye ni min na sunkalo tile 27 su o ye bi su in na ka dugu jɛsin na min kama an ka jamana minisiriso ɲɛsin don baarako ma o ye a kunnafoniya di ka fɔ bi marsikalo tile 26 ani sini marsikalo tile 27 olu donyaw bɛ chômer wa u bɛ sara an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Beta malien ma million kele ani akunkan fɛn de la minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ baloko gɛlɛya o kɔnɔna la san 2025 o yɛrɛ la ka sanga ni okumu kɔnɔna ye maa 100 bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ olu bɛ situation d'urgence la minnu yɛrɛ ka kɔni o bɛ urgent kɔnɔna la kunnafoniya yɛrɛ kɔni de la session ordinaire du conseil national de la sécurité alimentaire o ka session tako 21 na o kɛnɛ kan. Fɛn min ye vente promotionnelle des bœufs min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ san o san ka sanga ni kunungo marsikalo tile 25 ye tarata o kɔni lancement ba kɔni kɛla ɲinan ta bɛna kɛ a tako 17 la ye min yɛrɛ kɔni kɛla Chabantere o kɔnɔna la Lafiyabugukaw fɛ yen Bamakɔ commune 4 o la vente ba min kɔni bɛ kɛ sababu ye misiw kɔni bɛ bɔ walasa mɔgɔw bɛ se ka u ka selideni misiw kɔni sɔrɔ nɔgɔya a la cogo min na ani lafiya la o de la yirala kɛnɛ kan misi ba 4 bɔɲanko olu de kɔni bɛna bila feere la min yɛrɛ la ba 2 o bɛ an ka jamana faba kɔnɔna la wa u sɔngɔ b'a ta sɛfɛ wari 40 ka taa bila 70 bɔɲanko la. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔ fanfɛ la Menaka région kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo ɲɛmaaw kɔni ye a laɲini kɛ Menaka marabolo fonctionnaire bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko bɛɛ ka segin ka na i ka baaradaw kɔnɔna ka kɔn tɛnɛndon avril kalo tile 14 nata ɲɛ san 2025. K'a daminɛ kunu sura nɛgɛ kaɲɛ fula ni o bɛ daminɛ bi araba marsikalo tile 26 an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye décision ba dɔ ta min tɛ dɔwɛrɛ ka tajiw sɔngɔ kɔni jigi kura ye an ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni octobre kalo tɛmɛnen san 2024 an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ku ye sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 10 bin ka bɔ tajiw sɔngɔ la an ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min na u segila ka na kura ye kana dɔrɔmɛ 5 bin ka bɔ a la kura ye bidonya in yɛrɛ kɔni na walasa fɛn min ye consommateur bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya kɔni sɔrɔ cogoya min na nga hali bi ni ye a ta k'a lajɛ an ka jamana marabolo dɔw bɛ ni o bɛ tali kɛ koro la a yirala k'a fɔ ko taji sɔngɔ yɛlɛlenba de don yen nɔ hali bi minnu na u bɛ ka a litiri san sɛfɛ wari 400 2000 francs CFA. Selideni bɛ ka tori ka gɛrɛ a tɔ ye panko 1 ani ɲɛ wawa mi okumu kɔnɔna la Mali kunnafoni animatrice ye sɛnɛbɔli kɛ ka taa tailleur olu kɔni lajɛ minnu kɔni na ni a fɔra ko seli maaw kɔni bɛ wuli ka olu sɛgɛrɛ kosɛbɛ ka to ka selimafiniw kɔni kala musolakaw b'o la cɛlakaw b'o la kɛrɛnkɛrɛn la denmisɛnninakaw yɛrɛ caman fana olu bɛ o la o de okumu kɔnɔna la wulikajɔ kɛra ka taa se tailleur olu yɛrɛ kɔni ma min na u y'u da don u ka ɲina baaraw kɔni taga cogo la ka sanga n'u ka ɲɛfɔli ye u ye a yira k'a fɔ ɲina ka fisa ni salon ka da ka courant kɔni bɛ ka sɔrɔ dɔɔni ka wagati kɔni sɛbɛ kɔrɔ kuruna walasa an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jaw lajɛ. Rendez-vous k'a fɔ a ma respecté ne fɛ yan a ka gɛlɛn parce que ne tɛ kulonkɛ ka rendez-vous la fiyewu a bɛ se ka n ta n tɛgɛ ma mais a tɛ taa se ɲɔgɔn buruja ma a tɛ se dimi fɛnɛ ma an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ mɔgɔ bɛ nata mais an ka na nata kojugu parce que fɛn o fɛn a damatɛmɛ de man ɲi mɔgɔ bɛ se ka nata mais kana nata dama tɛmɛ n b'o o ladilikan di ne ni ɲɔgɔn baarakɛlaw ma bon o kɔfɛ fɛnɛ ka a ɲini clientw fɛ u ka bɔ joona sabula degun b'an kan o ye bɔbaliya in de ye joona n'u bɔra joona olu ka laɲini ye mun ye u b'o sɔrɔ an yɛrɛ fɛnɛ ka laɲini ye mun ye anw fɛnɛ b'o sɔrɔ an b'o ɲini u fɛ u k'o kɛ walasa an bɛɛ bɛ se ka lafiya parce que n'i y'a jateminɛ
anw fɛ Mali la yan nɔ seli ye fɛn ba de ye wa silamɛ yɛrɛ fɛnɛ bolo seli ye fɛn ba de ye hali ni fɛn t'i bolo i bɛ fɛn fitinin min sɔrɔ i b'a fara ɲɔgɔn kan ka bɛn seli de ma walasa i bɛ se ka fini don ka bɛn seli don ma donc o yɛrɛ kosɔn o b'a yira k'a fɔ ko seli ye fɛn ba de ye an bolo. AES kunnafoniya kɔnɔna la Burkina Faso kunungo tarata marsikalo tile 25 sirabakan kasaraba dɔ kɔni kɛra min kɛra sababu ye ka maa 3 kɔni bɔnɛ u ni na sirabakan kasara min yɛrɛ kɔni kɛla Yabaso dugu o kɔnɔna la min bɛ kilomètre 45 ɲɔni ka don Bobojulaso kɔnɔna o la fɛn min ye camion 10 tonnes dɔ min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka nale ale ni touriste dɔ olu de ka mobili kɔni donna ɲɔgɔn na min kɛra sababu ye ka maa 3 kɔni bɔnɛ u ni la ka sanga ni accident kɛli kɔni ye sapeur pompier tigilamɔgɔ kɔni bolila ka se kɛnɛ kan walasa ka se k'u dogo don maa kɔni kasaratɔw la. An bɛ to AES kunnafoniyaw kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna la Niger jamana furancɛ fanga ɲɛma ni o ye Général Abdelhamani Tiani ka sanga ni bidon ye ale kɔni ka jala o sɛbɛkɔrɔ ta la o de kama a kɔni taara k'a kɛ général d'armée ye tuguni ka dɔ fara a ka jala kan an b'a fɔ Ala k'a dɛmɛ a ka jalakura ani a ka baaraw kɔnɔna la. hali bi Niger jamana min la fɛn min ye fanga ɲinitɔ minnu bɛ ni o ye parti politiques ye jamana ɲɛmaaw kɔni ye olu ka baaraw ɲɔngiri ni wagati na fo ka taa se ordre kura o yɛrɛ kɔni ma o b'a yira k'a fɔ wagati min na ko sa parti politique fɛn fɛn bɛ Niger jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni suspendulen don fɔlɔ fo wagati kura. ka kunnafoniyaw datugu fait divers kɔnɔna la an ka jamana influenceur dɔ bɛ walima blogueur dɔ min sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi jamana ma ni bɛɛ ko a ma ko Général Chiko wagati laban in na ale kɔni la bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la min na a bɛ ka an ka jamana karamɔgɔba dɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ tan ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko bɛ ka fayida mun di ko fayidaw kɔni tɛ fayida sababaw ye ni o ye fɛn min ye wajurikɛla Mamadu Konate yɛrɛ o kɔni ye. aw minnu tun bɛ k'a lajɛ ni wagati in na ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw folen don aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ.